i b'a fɔ maire ɲɛna anw de élection kɛ k'u sigi wa anw de b'u wuli u ma baara kɛ Kati dɛ maire fɛn fɛn sigila an yɛ t'u ka baara nɔ la dugumana lajɛ anw sigilen mɛ soso bɛ ɲini ka na anw faga président yɛrɛ k'a lajɛ Asimu hinɛ b'a la makari b'a la a bɛ hinɛ a bɛ makari a ka anw lajɛ ni cɛ sa muso tɔw ti yan i b'a sɔrɔ denna balolaw bi yan i b'a sɔrɔ musakakɛlaw de bi yan an si ma taa an sɛmɛ président na parce que an ɲɛ b'a la a bɛ baara min na u k'u miiri Ala ma u denw balolen don u somɔgɔw balolen don an bɛ taga pɛrɛn de la nin yɔrɔ in na yan sosokisɛ cɛ la u ka dugumana lajɛ dugumana in filɛ nin ye a y'a lajɛ ni yan ye Kati sigi cogo ye comme mɔgɔ ko yan ye Kati de k'a fɔ k'anw ni mairie ni sugu de filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ u y'olu k'u nin da anw kan u k'u nin da dugumana in kan fɔlɔ bayi u ka yan dilan selifuga n'a fɔra Ala ko de bɛ kɛ nin yɔrɔ la k'olu bɛ n'o minɛ ko k'o fɛ Ala masa Arama ne tɛ sunɔgɔ la koyi an ye nin ko to Ala yɛrɛ ma k'an sigi ka Ala baara kɛ n'o lajɛ. Ne ye Togola Sek Sadibou ye n ye Kati jeunesse secrétaire général ye maintenant an bɛ Kati yan an bɛ quartier min yɛrɛ la précisément o ye Nimorola ye i y'a faamu Kati centre ye yan ye i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na an bɛ se k'a fɔ hali ko Kati cité administratif parce que ɲɛ bɛ baarakɛyɔrɔw la maintenant an bɛ kɛnɛ min kan yan bi nin ye Kati quartier 13 a n'a dafɛ dugu nin y'olu bɛɛ ka fiɲɛ minɛ yɔrɔ ye an b'o espace de sanfɛ bi an welela o an ma wele o an bɛ kɛnɛ min kan nin y'an ka kɛnɛ ye parce que Kati kɛnɛba dɔ de menacelen don Mali faama tɛ yen ko min tɛ ma turu nin kɛnɛ in kan yan Kati selifugaba Kati bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni selifiti ni seliba la an nana bɔ mun kama an y'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔw de feerelen don e yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na martyr place de la martyr i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na o bɛ yan ka mɔgɔ ye Kati kɔnɔ k'o kɛlen bɛ ka yan feere an bɛ siran o tigi ka katikadenya la an bɛ sig'a la est ce que réellement a tigi ye katikaden ye wa sinon ni katikaden yɛrɛ don yɔrɔ nin yan yɔrɔ min ye i tɛ sɔn k'a feere maintenant an b'o kɛnɛ de kan. Musa Jalo ne ye motaxi boli de kɛ degun man ka bɔ bɛɛ yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan autorité bɛɛ ɲɛ bɛ ko la sisan nin ma dogo mɔgɔ si de la kuma yɛrɛ t'o dɔrɔn dɛ yan an baw ka yɔrɔ de ye yan ye an ka fɛn bɛɛ an ka finiw an ka fɛn bɛɛ de bɛ bɔ yan an baw b'an bolo depuis an ka dɔgɔ an ka fɛn bɛɛ de bɛ sɔrɔ yan bon an tɛ se k'a to ko autorité fana ɲɛ tugulen fana bɛ ka ko dɔw kɛ dugu la wa minnu an t'a dɔn dɛ an ka fɛn bɛɛ de bɛ yan fɛn bɛɛ an dayirimɛ de bɛ bɔ yan fɛn bɛɛ mairie mɔgɔ bɛ ka ko min kɛ an tɛ jɛn'a ye bi an tɛ jɛn'a ye sini a tɛ feere fɛnɛ wa o dɔrɔn tɛ koyi n'u y'a kɛ togo sugu dɔ la a bɛ kɛ cɛnni y'u yɛrɛ bolo dɛ u ye wari min don a la u ka waritigi ye wari lasegin a ma o y'o bannen kuma min bɛ ne fɛ o y'o ye. Ne tɔgɔ Usman Kulubali bon ne ka laɲini ye min ye ne tɛ fila kɔ ne tɛ foyi kɔ ne bɛ fɛ ka min fɔ Katikaw ye Mali bɛɛ dugu tɛ yen région tɛ yen min bɛ ko Kati président Jojoli Kati de y'a bɛɛ lataa bon n'i ye Kati ye bi fɛnɛ cercle tɛ Mali kɔnɔ Kati cɛ ka ɲi ni min ye baara bɛ ka kɛ maire fɛ commune kɔnɔ ka tɛmɛ Kati kan a cercle tɛ yen Kati bɛ sɔrɔ min kɛ hali région u t'a sɔrɔ mais a nafa foyi t'an kan mobili san sungurun tigɛ soba jɔ an ka nafolo la miliyɔn 20 miliyɔn tamolu de b'u bolo dɔw yan u bɛna jɔ an su kan an tɛ wuli bɛn tɛ a k'a ka wari ɲini mairie la an tɛ bɔ yan Kati ko de don n'i y'a ye o bɛ nin kɛ bi ko saya de bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la maire minnu fɛ nin u b'u dɔn minnu cɛkɔrɔba minnu bɔra u b'u dɔn pɛrɛ u tugulen de don mais bi olu salen k'u bɛ wuli silamɛw n'i ye silamɛ den yɛrɛ k'i bɛ siran Ala ɲɛ u filɛ ka wale min kɛ u t'a kɛ walayi n'i ye silamɛ k'i bɛ seli i bɛ su i bɛ siran Ala ɲɛ u t'a kɛ wa u ka sow n'o Ala ma far'u kan a bɛɛ bɛ sa lanɔgɔ la u ye tɔɲɔ min d'an kan fo diɲɛ farala an tɛ yafa wa n'u ma yɔrɔ in bila fo ka saya kan an t'a dabila o bɛ bɔ n'o ye. Mariam Jara a bɛ b'a fɔ ko yamu ne bɛ feere de kɛ Kati sugu la yan degun min b'an kan bi an ka yɔrɔ min filɛ nin ye an bɛ feere kɛ yɔrɔ min na selifuga de don selidonya mana se an bɛ wuli feere kɔni ni seli tɛ tuma min na an b'an sigi an b'an ka feere kɛ an denw b'u da dun n'a dana anw yɛrɛ ma a nɔgɔ an ta ka nɔgɔ mais an denw b'u da dun kɛ yan muso caman bɛ furu la Kati yan bi a bɛɛ ye nin kɛnɛ nɔfɛ ko ye n'o tɛ sabu a caman furu sara cɛ dɔw tɛ baara la den dɔw ma baara sɔrɔ bon n'a fɔra k'olu ka wuli ka bɔ yan ko mɔgɔnin fila ko yɔrɔ ta sisan denmisɛnnin bɛ kɛ kalabanci o bɛ kɛ zo ye o bɛ kɛ kalabanci ye donc a f'u ɲɛna an kɔni bɛ mun f'u ɲɛna ne kelen tɛ dɛ an bɛɛ jɛre don an tɛ wuli ka bɔ yan n'i y'an wota yan fɔ a bɛ kɛ dugumakɛlɛ ye dugumakɛlɛ a b'o dɔn o man ɲi dɛ an tɛ bɔ yan kɔni an tɛ bɔ yan cogo cogo ja ni wari min b'u bolo k'u y'o dilan an kama u k'o d'o tigiw ma an jɛra mais yan mɛtiri kelen tɛ bɔ yan na bɛɛ bɛ to i sigiyɔrɔ la
ne ka kuma y'o de ye. Madame Jakite Assane Traoré u b'a fɔ ko Titan jɛma sisan nɔ nin ko in ne y'a ɲini faamaw fɛ ka hakili sɔrɔ kuma fɛn o fɛn fɔra u ka hakili sɔrɔ kuma ninnu na u ka ko in da sira la u ka lafiya anw ka lafiya n'o tɛ an tun bɛ feere kɛ duguma sugu la u ko anw kana a don min anw yɛrɛ tun ma sɔn nka u y'an bɛɛ labila an nana yan jama nana ka bɔ ka fara an kan bɛɛ bɛ k'i dahirimɛ ɲini yan an b'an denninw fɛn bɛɛ de sɔrɔ yan ne yɛrɛ mun filɛ kabini Ala ka ne da balimantanya tɛ foyi tɛ ne ma deli ka fɔ n balima ma ko dɔrɔmɛ 20 di yan ne fɛn bɛɛ de bɛ nin sugu in na yan nɔ ne fɛn bɛɛ de bɛ nin sugu in na yan nɔ n to bɛ yan n ji bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yan n bɛ ka n denninw labalo yan n'o ye nin yɔrɔ in minɛ anw na o an bɛ taa yɔrɔ jumɛn sa k'an b'an tutura sɔrɔ o la diɲɛ tɔɔrɔ bilen k'u ka sabali kuma fɛn fɛn fɔra ne y'a ɲini u fɛ tulo kunnadi ka k'u bolo u ka kuma ninnu lamɛn u ka u lafiya u k'u ka wari ni mairie mɔgɔw fɛ u k'an